mobile b'o dɔrɔn directement u nana don u nana arme ci muso la ko sagidi a ye sagidi ka tila ka arme ci cɛkɔrɔba fana cɛkɔrɔba bɔra directement cɛkɔrɔba bɔlen cɛkɔrɔba bɔra dɔrɔn u tagara moto conduit u tagara u tagalen directement an nana cɛkɔrɔba bin an y'a sɔrɔ bali ye cɛkɔrɔba bolo sɔrɔ a y'a bolo foro kɛ ka joli b'a la bon mais musokɔrɔba ye nin balimaw sɔrɔ u ye bali tɛmɛ a kɛrɛfɛ dɛ u ye bali cɛ a kɛrɛ k'a bagabaga fɛn nin na saki min dulonlen don a kɛrɛ la u n'o tagara o de tun ye information ne bolo k'a fɔ ayiwa siɲɛ 3 yan ataki fanga ka bon a ye a fɔ ka gɛlɛya sécurité yan ataki yan sonyɛli yɛrɛ de ka bon u bɛ mɔgɔw lajɔ wagati kɛ u ye fara su kan u bɛ mɔgɔw lajɔ ka arme la ka téléphone soit moto soit sac yan nɔ ataki ka bon dɛ aw bɛ fɛn o fɛn ɲɛmɔgɔya fo ni ɲɔgɔnna carte ɲuman o bɛ se ka kɛ cogo di non b'a mɛn ok donc vraiment ne nana Miniprix attaqué ça non donc Miniprix supermarché an filɛ a da la tantɔ ni bandu de nana ka na attaqué ça donc là gardiw de tun bɛ ka kuma k'a ɲɛfɔ